Bietene mekalo klina ni samba fla ani muka alini woro o ye o bisimila tam tv jabarani kan aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kene kɔnɔna na bakuruba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma generali Asimi Goita an bɛ wagati kofɔlen min na i ko sisan ale kɔni ye ministre de la défense ya jɔyɔrɔ ta ka o fara a ka jamana maraba jɔyɔrɔ kan an bɛna an da don min kunnafoniya na ko walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni an ka fintigilakaw ka wulika jɔ ye walasa ka jatigɛ wale maaw ni ka dankarikɛ u la k'a fɔ ko jatigɛ wale maa caman dankarikɛra olu la an bɛna an da don min kun kan kumaw na ko walawala k'u da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan kunnafoni kuncɛya la bi ka kɛ ni an ka fɛn min kɔni fintigilakaw ka kirimuso ye ni an ko o ma ko le parquet militaire olu kɔni ye fɛn min kɔni jɛkulu belebele ka dankarikɛ olu la minnu ni olu kun kɛn bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye avril kalo tile 25 banbagaci wale min taara ka o ɲɛsin anw ka jamana ma ninnu de bɛ an bolokɔrɔ mun na walawala ka u da aw tulo kan aw ye aw dan kasi an b'a fɔ ko nin dɔgɔkun in nun donna ni kibaruya teliman ye min bɔra an ka jamana ɲɛma olu yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni anw ka jamana ɲɛma furancɛla fanga ɲɛma general la Asimi Goita ale kɔni bɛ wagati kofɔlen min na i ko sisan ale ye ministre de la défense ya o jɔyɔrɔ ta ka o fara a ka jamana maraba jɔyɔrɔ kan o sɔrɔla fɛn min kɔni ye kɔlɔlɔ fɛ min kɛra sababu ye fɛn min kɔni avril kalo tile 25 tɛmɛnen jatigɛ wale maaw ye banbagaci wale min ta ka an ka jamana yɔrɔ caman ni ka o sɛgɛrɛ ɲɔgɔn fɛ ni kati kun bɛ o la ni o kɛra sababu ye ka an ka ministre de la défense kɔrɔ ni o ye general Sadio Kamara ye ka ale bɔnɛ a ni na ale ni fɛn min kɔni a ka denbaya fankelen fo ka taa se fɛn min kɔni fintigilaka maa caman olu ma o nasiraw olu fɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni wulikajɔ teliman ye ka o kɛ ka sɔrɔ jamana ale kɔni bɛ kɛlɛbolo o nasira o de ma walasa ka se ka lafiya bɔda ni ka o kɛ an ka fɛn min kɔni ye jamana ka stratégie ni o ye u ka fɛɛrɛ siraw ye olu ka se ka to sen ka dankari kana kɛ o la ni hakilina teliman ye o taara ka o bɔ fɛn min kɔni ye general Umaru Jara ale kɔni taara ka a kɛ ministre délégué ye ni nasira fɛ min bɛna a ka dɛmɛ ale ni a ka fɛn min kɔni ye jija ka o ta ni ka fɛn min kɔni an ka furancɛla fanga ɲɛma general Asimi Goita ka a dɛmɛ lakana nasiraw fɛ ni wagati in kɔni kɔnɔna na o sɔrɔla o kunnafoniya na ka o walawala ka o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ka kɛ ni wulikajɔ ye min talen bɛ an ka finitigilakaw fɛ ka kɛ ni lakana o sabatili ye anw ka jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara ye o taara ka o kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma la ka bɔ fɛn min kɔni ye an ni irisiw ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma o nasiraw olu fɛ o kɛra sababu ye ni jatigɛ wale maa caman dankari kɔni kɛra olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye minan caman olu sɔrɔli kɔfɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye hakilinaw olu kɔni bɔra min nasiraw fɛ ni o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kɔ kan jamana caman ko olu ka dɛmɛ o bɛ ni jatigɛ wale in na ka ɲɛsin Mali o ma ni o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye Faransi ye ale ni Ukraine olu la ni u ka laɲini o kun tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ka se ka fɛn min kɔni anw ka jamana ale fanga ale ni a stabilité ni ka o yobo yaba kalo tɛmɛnen o kɔni kɔnɔna na ni o kun bɛ fɛn min kɔni attaque min taara ka o kɛ Mali kɔnɔna na ka kɛ ni fɛn min kɔni avril kalo tile 25 o tɛmɛnen o ye o sɔrɔla kunnafoniya na ka o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an ka finitigilakaw ka kiritigɛ yɔrɔ min bɛ yen nɔ ka kɛ ni wulikajɔ ye olu ye min bila sen ka fɛn min kɔni avril kalo tile 25 tɛmɛnen na banbagaci wale min taara ka o kɛ anw ka jamana kɔnɔna na o kɔni ye fɛn min kɔni enquête ni ka o ko kɔni bila sen kan min nasiraw fɛ ni o enquête kɔni jaabi o wolola maa dɔw kɔni nɔminɛli la ka sababuya kɛ ko olu sen yera janfako la walasa ka jamana basigi ni ka dankari kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu nɔ yera o janfa wale ninnu na k'a fɔ ko nin wagati kofɔlen na sigana talen don ka a don u la wa a maa caman olu kɔni bilalen bɛ fanga tigilamaw olu ka bolo kan nin wagati kofɔlen na ka yira k'a fɔ ko o ye hakilina ye min b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye furancɛla fanga in kɔnɔna na ko yafa tɛna kɛ maa si ma maa minnu ni olu kɔni bɛ ka janfa waleya ta ka a ɲɛsin an ka faso ba Maliba o kɔni o lakana nasiraw olu fɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an ka faba kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuluba masakɛso la fɛn min kɔni ye an ka jɔnjɔn layɛlɛ o taara ka o kɛ bi ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka jamana ka taabolo ni a ka tasira ale ni jamana maraw olu nasira fɛ ko o tɛna na bila diɲɛnatigɛ fɛn fosi ye o nasiraw fɛ an ka fɛn min kɔni ye furancɛla fanga ɲɛma general Asimi Goita ale kɔni ka masakɛso la bi an ye jɔnjɔn layɛlɛ o kɛ ni an ko o ma ko la montée des couleurs o nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko hakilinaw olu kɔni taara ka yira k'a fɔ ko baaraw kɔni olu na
to sen na ka kɛ ni jija ale ni nimisi wasa ale ni wulikajɔ ye walasa jamana in a ka se ka lafiya ni ka o sɔrɔ ale ni jamana in basigi o ka se ka sabati. Ka kɛ ni hali bi lakanako gɛlɛya mun ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ ko baara tɔw ko olu kɔni tɛ ka lajɔ o nasiraw fɛ ka kɛ ni an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Assimi Goïta ale ka wulikajɔ ye ka kɛ ni baɲumankɛ sira ye walasa jamana kɔnɔdenw olu ka se ka lafiya ni ka o sɔrɔ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni a ka conseil spécial ye ni o ye Agibu Danbele ale ka wulikajɔ ye fɛn min kɔni ye furaji ni o ye Jiboso ye o kɔni fila kulubon karila mun bɛ tali kɛ furaji 510 ale ni 511 na o taara ka o di fɛn min kɔni ye 1008 logement maaw ma ni o baara taara ka o kɛ Bamakɔ faba kɔnɔna na ka kɛ ni an filɛ nin wagati min na ni funteni ale fanga ka bon kosɛbɛ ka fɔ ko ji kɔni o ye lafiya sira ye jamana kɔnɔdenw ye ka kɛrɛnkɛrɛn ni a dira yɔrɔ min na wagati min na ale ni cogoya min na o nasiraw fɛ o b'a yira k'a fɔ ko hali bi ko fɛn min kɔni jamana kɔnɔdenw ka lafiya o ye an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Assimi Goïta ale ni a ka fɛn min kɔni ye jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ o belebeleba o nasira dɔw ye walasa fɛn min kɔni lakana o ka se ka sabati ka kɛ hali ni dun ka fa o nasiraw olu ye. Ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ an ka jamana kɔnɔdenw ni an ko u ma ko tungaranke olu minnu sigiyɔrɔ bɛ jamana kɔ kan ni wagati kofɔlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana min kan ni o ye Faransi ye u ka fɛn min kɔni yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni u ko a ma ko Place de la République à Paris olu kɔni kɛra yɔrɔ ye min ni fɛn min kɔni maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen bɔra ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yen yɔrɔ la ka u ka fɛn min kɔni dɛmɛ ale ni u ka kokɔrɔmadenw ka o ɲɛsin u ka jamana ma ka kɛ ni gɛlɛya ni degun min bɛ an kan ni wagati kofɔlen na k'a fɔ ko kuma kelen o de kun bɛ u dala ni u kun bɛ a la k'a fɔ ko vive le Mali vive l'AES ni o de ye Mali fo sanfɛ AES fo sanfɛ olu kumaw olu de kun taara ka o fɔ ka u ka tasi bila ni ka o ta ka o kɛ an ka ministre de la défense ye ni o ye Général Sadio Kamara ye ale min kɔni ni tora fasoko la o nasiraw olu fɛ ka u ka hali bi dɛmɛ ale ni u ka fɛn min kɔni ye hakilimajɔw ka o ta ka an ka furancɛla fanga ɲɛma Général Assimi Goïta ale sɛgɛrɛ a ka baara ɲumanw olu nasiraw o fɛ. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV Jabaranin sanfɛ bi ka kɛ ni fɛn min kɔni ye bamanankan kunnafoniyaw la min sɔrɔla ka o walawala k'o da aw tulo kan an b'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko aw tɛ fɔ aw jigi kɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ wassalam.